Ambalima bamanangameno omunu be kan lagɛ ni waati na Chaque Pro TV Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka kunnafoni lakika ka ta ka di aw ma ni aw ka bamananga kunnafoni a waati o selen bi bamananga kunnafoni an b'a daminɛ an ka jamana lahala kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ Mali Haut Conseil Islamique maaɲɛma ale denkɛ n'o ye Badara Ali Usumani Hayidara a n'a ka cɛdenw n'o ye k'a dɔn k'a fɔ association an ka bɛn maaya la o ye lajɛ belebele k'o boloda Bamakɔ kunu i k'a dɔn k'a fɔ lajɛba in kun ye min ye ka se ka taa ni waati na ka taa ɲɛfɔli kɛ diɲɛma bɛɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni waati na sabula maa dɔ bɔra ni waati na ni tile fila in kɔnɔ ka da sago fɔ Mali silamɛdenw ma fo ka taa bila chrétiendenw ma i k'a dɔn k'a fɔ fo ka taa ka kuma tanama dɔw fɔ an kunti Mamadu ma kisi ni nɛɛma b'a kan fo ka taa bila masa arahamani ma k'a jira k'a fɔ ala ko in i k'a dɔn k'a fɔ ka sɛbɛkɔrɔ lagosi a ko fɔlen a ko ma taa maa caman kɔnɔ dimi sira fɛ o nɔngɔnni bɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ association an ka bɛn maaya la n'u y'o fɔ an ka jamana kɔnɔna na olu ye association min ye k'a dɔn k'a fɔ Mali dinɛ maa bɛɛ lajɛlen dɔɔni bɛ a la k'a daminɛ an ka ladala dugutigiw fo ka taa bila donso ani k'a dɔn k'a fɔ chrétien dinɛ tigilamɔgɔ hali ni minnu tɛ dinɛ na i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni dɔɔni bɛ a la an b'a jira aw la k'a fɔ Badara Ali Usumani Hayidara kuma dilen a ma a y'a jira k'a fɔ nin waati na ko Mali ye jamana ye min danbe jamana don i k'a dɔn k'a fɔ hɔrɔn jamana don jamana min kɔnɔna na k'i k'a dɔn k'a fɔ ko maa dɔw de bɛ yen u bɛ jamana in kunna goya wa fana olu tɛna se abada k'o bolo da o sen kan o bɛna mun fɔ ni tigilamɔgɔ u ka se ka nin kusuni kɔni dabila an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ an ka jamana kɔnɔna na dɔ ka se ka bɔ ka da sakona kuma ni k'o fɔ an ka dinɛ tigilamɔgɔ ma k'an ka silamɛya dinɛ ni k'a lagosi Badara Ali Usumani Hayidara a y'a jira k'a fɔ nin waati na olu kɔni labɛnnen don ka se ka kunnafoni di ni k'o kɛ k'a fɔ maaninfinw ɲɛna i k'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ ala ko ye ko nin ye fɛn dɔ daminɛtɔ an ka jamana kɔnɔna na ka se ka futinɛ ani kɛlɛ ni k'a daminɛ an ka jamana kɔnɔna na k'o ye fɛn olu tɛna sɔn i k'a dɔn k'a fɔ k'o bolo da o sen kan Badara Ali Usumani Hayidara a y'a jira k'a fɔ nin waati na bi na an ka jamana kɔnɔ olu labɛnnen don ka se ka dinɛ ni k'a walawala k'a fɔ ala ka jɔn ye walasa an ka se ka an ta a n'an bila dɔn n'an bɔra an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa Niger min ye k'a dɔn k'a fɔ Niger bi na nin waati na a kɔn ka kalan sabula CEDEAO kɔni bɛ ka sanction sugu bɛɛ lajɛlen kɔni ta ka ɲɛsin Niger ma an b'a jira ala k'a fɔ Côte d'Ivoire jamanakuntigi n'o ye Alassane Dramane Ouattara ale kɔni n'a jira k'a fɔ nin waati na ale kɔni labɛnnen don kolo ani pasa ka se ka kɛlɛkɛcɛw bila ka taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na maa ba saba ka daminɛ maa kɛmɛ seegin ani maa ba kelen ani kɛmɛ kɔnɔntɔn a n'a kɔnkanfɛn k'o bila ka taa Niger jamana kɔnɔna na ka se ka taa Bazoum ka segin fanga na k'a bɛ na fɔ bibi na ko démocratie ko i k'a dɔn k'a fɔ a ka se ka sinsin farafina jamana kɔnɔna na wa fana olu tɛna jɛn n'a ye abada ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ jagoya fanga ani k'a dɔn k'a fɔ ka fanga taraki k'i k'a dɔn k'a fɔ u ka se ka dabila an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na min ye k'a dɔn k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara a ye kangarama gosi ni k'o ta k'o ɲɛsin Abdraman Tiani n'a ka cɛdenw ma u ka se ka fanga bila ko n'o tɛ ko CEDEAO i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛna kɛlɛkɛcɛw kɔni bila ka taa Niger jamana kɔnɔna na ka se ka taa dansigi Tiani n'a ka cɛdenw na walasa u ka se ka fanga kɔni bila halisa o Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na an bɛ to yen min ye Laurent Kutugu Babo ni ale tun ye k'a dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ ye a y'a dama suɲɛ k'a jira k'a fɔ nin waati in na coup d'État min n'a kɔni kɛra Niger jamana kɔnɔna na a ma bɛn i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni b'a ko in sɛbɛkɔrɔ kɔn nka ko min bɛ k'ale kɔni kamana kan ko CEDEAO kɔni bɛ k'a fɔ k'a bɛna intervention militaire ni k'o kɛ Niger jamana kɔnɔna na k'o ye fɛn k'o ye farati belebeleba ye k'a bɛna kɛlɛ de ka na k'a dɔn k'a fɔ ka kɛlɛ kɛ Afrique de l'Ouest kɔnɔna na ko fɛn min don ko a cɛ man ɲi k'a b'a ɲini i k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO jamanakuntigi fɔ o ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ nin ko in a kɔlɔlɔ a tɛ taa abada ka Niger ka denw n'o ye civilako k'olu to abada a b'a ɲini CEDEAO jamanakuntigi fɔ o ka segin ka tuguni ko kura ka bolo da o dusu kan ka diplomasi i k'a dɔn k'a fɔ ka tɛmɛ ni négociation ye ko n'o tɛ ko n'o kun taara ni kɛlɛ kɔni i k'a dɔn k'a fɔ a ko gɛlɛyalen tɛ ko n'i sigi k'a lajɛ k'a bɛ san caman bɔ Niger kɔni bɛ degun kɔnɔna na fo ka taa bila jamana caman de bɛ yen minnu bɛ dingɛ yɛrɛ kɔnɔna na ko min ye k'a to yanni k'a to CEDEAO k'a fɔ k'a bɛna kɛlɛcɛw bila ka taa Niger jamana kɔnɔna na kabi fɔlɔ o tun bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ko ninnu na ninnu kɔ se ka dabila an ka jamana kɔnɔna na ko n'i mɛn ko coup d'État k'i k'a dɔn k'a fɔ coup d'État kɔni bɛ kɛ jamana yɛrɛ kun kɔnɔna na nka a tɛ kɛ ni ko ɲuman de bɛ k'a to a bɛ ka kɛ o ko ninnu ka se ka dabila an ka farafina jamana yɛrɛ kɔnɔna na Laurent Gbagbo a y'a jira k'a fɔ ale b'a ɲini CEDEAO fɛ walasa fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ nin ko in na o ka se ka jisuma k'a kɛ a fura ye ka si ka fɔ kuma n'an kama ko négociation o ka taa n'o baara ye walasa min ye k'a dɔn k'a fɔ bɛn ani kɛlɛya a ka se ka na Niger jamana yɛrɛ o kɔnɔna na
Bibonga kunnafoni ama kuncɛni min ye o de alisa Niger ani Faransi ama jira olo ka fɔ ni waati na da kɔnbe Emmanuel Macron na ka gouvernement ka sinɔgto e abada ka sabu kɛ min ye Niger Iranienw a bɛ sɔn ka taa ka dankɛ ka Niger Faransi kɔnto sabula min ye ka fɔ Général Abdramane Tiani a kɔni daw kɔn sɔgɔ ni waati na sɔrɔ fɛn bɛ kɛ sabu ka taa Faransi ka karangaw kɔn da sɔgɔ ani ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ min bɛɛ lajɛlen ka se ka bali ka taa Faransi kɛrɛnkɛrɛnnen o de Iranienw ye ama jira olo ka fɔ Général Abdramane Tiani a y'a bolo kɔn da Iranienw kɔn ka min bɛ ka bɔ Niger jamana kɔnɔna ka se ka taa Faransi jamana yɛrɛ o kɔ kan o ka se ka dabila a ko kɔni a bɛ ka Faransi kɔn kamana gan an bɛ don min na fɔ bibi na o b'a jira k'a fɔ da kɔn bɛ Faransi kɔni kan sinɔ kɔn tɛ Faransi sabula min ye kari k'a fɔ Faransi bolo a kɔn bɛ na bɔ Niger ko la an bɛ don min na fɔ bibi na. Yani ka to an ka bi bamanankan kunnafoni kuncɛ an bɛ foli ta ka ɲɛsin an dɛmɛbaaw ma Cheikh Tangara nana fa ale ka butigiba in kɔnɔ Bamakɔ suguba kɔnɔna na TVS moto lakika minɛ sɔrɔlen don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ani ka barikada dolo créateur Omar Jara ka dolo dɔ ka sɛbɛkɔrɔ dɔn an ka marabolo kɔnɔna na Sikaso an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Sirakɔrɔ Morikɛ kelen Dawuda Tarawele an b'a fɔ ka barikada ani ka waleɲuman dɔn Daaduma tigi ko a wa ni ce an bɛ dugawu de kɛ sa a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ